jaabi kunu ni ka fa nafolo ta kɔfɛ an ko ni i nimisira i tuubira dɔɔnikɛbaaw ko i ka saga ka nafolo la i k'a di tiɲɛtabagaw ma ale ka ɲininkali bi o kɔnɔna na ko n'a y'a sɔrɔ i t'a hakɛ dɔn dɔɔnikɛbaaw ko yataharra e yɛrɛ bɛ jate dɔn min na i yɛrɛ fɛ a tɛ tɛmɛ nin hakɛ kɔni kan ne kɔni ye nafolo min ta kɔfɛ a tɛ tɛmɛ nin hakɛ kɔni kan i yɛrɛ b'o jate min na i b'o bɔ ko saga ka nafolo la Waalaikum salam. Bon, anko anya fo ashiru de kono urewte hadisai anko buna basa misiri tumame antumbe misiri fasamantawna ka hadisaw yorola akwa nana ashirula asarula kom malikaw be kaba kom mogola ni temna ni misiri me salla kono asarule do kiden ka hadisate abese ka ke o sabatira yire abese ka asaru masabati me doni ke ba koni ya ko kam misiri ki ka sirai wakati be e ka teme sira ibe boni misiri de doni ke ba uyo de ko misiri man ka ke mogo ka teme sirai me wakati ni haju ka boni misiri bashi tora ala yire ko wala junuban illa abir sabili ala ko janaba bilai kana sigi misiri kono foni iteme to ni be misiri tigede bashi tila e ka teme wala donc min ye bon kasiri asaru min do ulu kala nyini yede mugo min ye misiri kono naki ka sirade wakati benni be temenai la nyini yokode me darwa do de nana ube haju do de na ube wakati bete ka temeni misiri bashi tola bon misiri e wasalli fanani misiri foli wakati balilen tola o komi ni eddo na misiri kono la gasara kofe ni hada maden don na misiri kono misiri foli be mugo kare ni mugo min ba fe kashigi me ni etemina ni misiri de ati kono ko ibe shigi misiri la misiri foli te e kaw ni mugo min ba don na misiri kono iba fe kashigi misiri la ciden ko de kana shigi ni marakan fula salli ija dagala ahadukum almasjida fala yajlisu hatta yusalli rak'atayn ciden ko na dola kelen don na misiri la i kana shigi fo ikara kan fula salli o yede min ba fe kashigi e kana shigi ni marakan fula salli bo o misiri donni iba fe kashiga kono wakati balilen tola o benna fajiri ko fela yo o benna wakati ma ni donna misiri koni kono ibe misiri foli ke wakati balilen to bali alaykum salam bon comme mogo munun be qur'ana tafsiri ute bangeli ke ute tawhidi fo ute sunna fo ute bidiya bange ite foidu fo nununa o tigla mo be chogode hari suro nyo fo nka komala nka wajuri la misirila nko mogo do be uyere bu yere tanunai mogo do be mogo bu tanunai ko karasa koni ko aka tafsiri chogo kani aye kalo mumen ke tafsiri la ama mogo shila gosi ama do mogo shika jogola ama do parti shika jogola ni mfora tafsiri kala menye ki tanunai ube e yere tanunai e ma tafsiri kede e sigira ki nindungo fo ka baro fo ka wori munyini ani ya qur'ana tafsiri ko kelente de anko qur'ana ala yere de ko qur'ana ma shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan
ala ye ko damado de fo qur'ana la hudan linnas ala ko qur'ana ye kanda de mo ye kele wa bayyinati min al-huda ko qur'ana be kanda bange mo ye fana de fula hudan linnas kele wa bayyinati min al-huda fula wal furqan saba ko qur'ana be ciyani ngalonde faramfanci ka bo nyoko abe fili ani kanda faramfanci ka bo nyoko abe halala ni haramu faramfanci ka bo nyoko qur'ana be tauhidi ni shirku faramfanci ka bo nyoko qur'ana be mu'mina ni munafiqa faramfanci ka bo nyoko qur'ana be silamiya ni kafiriya faramfanci ka bo nyoko qur'ana be sunna ni tawhid faramfanci ka bo nyoko qur'ana be ala sosola ni ala kutala abu faramfanci ka bo nyoko ambe sura min adamina to la yemufu tabarakallazi najala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin najira ala kum masaka hera sabati lendo adume lendo masammi nya qur'ana jigi a jonka pura ka damfe baba jinani hadamade qur'ana majigi ko ka fo kuluye amajiga ka fo yiriye amajiga ka fo bagawunye ajigira aka fo jinani hadamade ne kaw baba donc mugo munu nu be qur'ana tafsiri ibe sheka sankelenke ibi shike mugo bolo tafsiri la be tafsir kiye ibe sungale mume iba ke mugo do bolo be tafsir kiye ima tauhidi ni shirku bonyogona ima tiyani ngalombo nyogona ima kandani fili bonyogona ima haramu ni halala bonyogona ima sunna ni bida bonyogona ima munafaqi ani mu'mini bonyogona ote tafsiri kelay o ma qur'ana tafsiri de oye baro de ke qur'ana be nunu faramfanshare nim bebe qur'ana kono famo ka kibariya be qur'ana kono shetigo ka konya kibariya be qur'ana kono fantan ka kibariya be qur'ana kono muso ka kibariya be qur'ana kono demisenu ka kibariya be qur'ana kono dutigo ka kibariya be qur'ana kono dolominaw jeniya kelaw kori jigeni kelaw nim be kibariya be qur'ana kono awa tauhidi bul khaymu ko kata qur'ana ko fo allaba akwa be tauhidi ite se ka do qur'ana sura sila kabo nama tauhidi fi kata fatiha suratul fatiha kata wannasi qur'ana be tauhidi kilina shigar ako pasigar ko qur'ana fule imma qur'ana aya dobe kuma tauhid rububiyya ka imma ina qur'ana aya doye abe kuma tauhid uluhiyya ka imma ina qur'ana aya doye abe kuma tauhid al asma'i wa sifatika imma qur'ana aya dobe sura do kono fasamantiam min be tauhid la ala bafo imma aya do kono tauhid tigu kasara ala bafo imma aya do kono kolokolo min be mushriki ala ala bafo imma aya do kono mushriki saray min ye jani lagara ala bafo qur'ana be tauhid qur'ana te bonnina kata suratul fatiha fo wonna sa be tauhid ite do sura sila kabo ni tauhid tala imma ana tauhid rububiyya fo uba na koriya ke katama ube imma na tauhid uluhiyya fo uba na koriya ke katama ube ana tauhid asma wa sifati fo uba na koriya ke katama ube tauhid sarana fo ube kila so kata tauhid ma ube mushriku sarana fo ube kibagaba ka bo mushrika ma qur'ana te bonni afalen do nindela donc mo min ben nin qur'ana tafsir jamana in kono nin qur'ana be tafsir sungalola bebi tala fana mi hari bi o jamana kele furanka fo ya nyonya le no jamana kele ndela tauhidi ma famo jamana kele ndela shirku ma famo jamana kele ndela munafiqiya ma famo mu'miniya ma famo sunna ma famo o ma bange mugowiye o ma jeya mugowiye iriba ma don yala tawsiru dowa an kan yire nyininka tawsiru te
ala yere ye kitabe dunkew laggosilini min ye o de do ya ahla alkitabi lima talbisuna alhaqqa bilbatil wa taktumuna alhaqqa wa antum ta'lamun ala ko kitabe dunkew munnaw be ciyani ngalon nyagambi nyogonna ka ciya dogo aw yere be ciya do min do awa ciya dogo law de do ani doni ke bawo ko ulude ewa o ko sugude ma mugom min be qur'ana tafsiri tawhidi te bange hadama denye ila kaflan ka foyate prepare la tigiye sunna te prepare la tigiye bidia te prepare la tigiye iqwani yaw ka hakilina wudelo parce que wulu ko de ko silamo ka fara nyogon ka doro an ka dade nyogon silamo ka fara nyogon ka an kana nyogon lagoshi an kana nyogon safte an kana nyogon keru an kabbe an kashe kabbe ka ke jamakulu ye don min na an be marashike an jamakulu la mana bo fama kama ikhwani hakilina de fulen ne ute tawhidi fo ka perpere latike hari nu ye tawhidi fo uba gorobali fo ute fulan ka fo ya fo ka perpere latike hari nu ye mushrika fo wati uba gorobali fo de kateme ute sunna ko nu ta fe kama gola yere ko sunna ko an ko gola ko ban fara ko tawhidi an kana perpere latike chogo ya dola ko ban fara an ka dade nyogona do dro an ka be an ka seka ke jama kulu ye famo kana nya do nan wuli law kama do me an jama kulu lama be wuli u ka hakilina fulenin de galon jama de be seka mo kele galon jama an ka la soso an ka be an ka ciden soso an ka be o be ni woje barka juman be dola o je sugu be seka mun dila dinala ate seka foy dila imamuna maliki ko la yasiru li akhir hajihi ummati illa ma sirha awwaluha akon nim mantun folo ye islamiya dilani minye nim mantun laba namo de ke akwa utese ka islamiya dilako mantun folo ye islamiya dilani qur'ana ni sunna de aw fo mantun laba o kan ni islamiya ani ni dina o ka dilani qur'ana ni sunna de donc akanyi ni kali jabu kononana mugo be tafsiri ke tawhidi te perepere latige ite tawhidi do abolo ute ewa musrikiya do abolo ite sunna do abolo ite bidia do abolo ite kafiri do abolo ite silama do abolo ite munafiki do ite mu'mini do tafsiri kelate fenyini na udero togo nyini na parashi nyini na jinya nyini na be balo chogomi o mugo udedo alaka kitabu tafsiri ke baga nyumante Alaikum salam. Konni uye dabali doila koi kan ka furake chogodi folo hadamadin ka ke mu'mini ka da alala i kana jate mina ni fendo ni yi sorodoro yin dabali tauhidi tigi ani mu'mini dabale mi yere korosin nimma ni koko ye esro asagi katala kala tige de maforo soni yin dabali de wallaba ini mugote bere ibe shika bela hari ka furumuso ibe shikala iba ibe shikala ifa ibe shikala ide ilaban na shikala soni ninto ke gansa inda balela de tawhidi tigini mu'mini ki yere kolosoma dankani ama soroi bolo fengo fenna konni nye dabaliye e ka bila banai e ka bila ala kala tige kono doro ki yere furake basgala ko qur'ana kono وما هم بدارين به من أحد إلا بإذن الله ala ko dabali ke law te saka mosi torono ka dabali ninni ala de majena e ka jate mina drop bana min ben ela ala kala tige de do iki kabana ikayira alala ala bi kene ya chugumi me soni yin dabali oni limanani tawhid te tade awa mogo ka do fana ni e yere dalembe ala la fana sirate shaytane bolo katima innahu laysa sultanuhu ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun inma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun
ala ko siratane bolo kata mogo ma de mogo munu limaniyara n'u y'u ka ko bɛɛ da ala kan sirate setane bolo katu tiguma setane ka sira bɛ kata mogo de ma mogo munu ye setane bisi ɲɔgɔnya ani n'u ye setane fara ala kan setane ka jugu setane mogo yɛrɛ de ma mais tawhidi tigi e k'i hakili bu nunun kan i ka ɲinu kɔ e k'i ka ko sagi ka taa ala ma k'i ka ko senbɛ ala kan sani ka ɲininkali jaabi nin ye bilasirali ye tawhidi tigi kelen kelen ye a filanan ni dankaniya nana sɔrɔ i bolo ko nin ye dabali de ye dabali fura fɔlɔ an y'a fɔ cogo min i dusukun dilo ala la i ka ala deli a filanan ni dabali min kɛra la a dankaniya b'i bolo ni dabali la dɛ n'i bɛ dabali yɔrɔ dɔn taa dabali tiɲɛ n'i ye dabali bɔ ka tiɲɛ dɔrɔn o y'a banna ye n'i tɛ dabali dɔn sisan i tɛ dabali i t'a yɔrɔ dɔn sisan dankaniya sɔrɔla fana bolo k'i dabali la taa i yɛrɛ furakɛ ni ala ka kuranna ayaw ye ani ciden ka duwawu sahale ciden ka duwawu minnu sahara taa i yɛrɛ furakɛ n'u ye kuranna aya minnu bɛ taa i yɛrɛ furakɛ ni ala ka kuranna ye ani ciden ka duwawu sahale donc dabali bɛ furakɛ nin cogo de la mais dabali bɛ na n ka taa a ɲɔgɔnna dabalikɛla fɛ a ka dabali in bɔnna ciden ɲininkara o la k'o ye setane ka baara de ko dabali bɛ na kana taa a ɲɔgɔnna dabalikɛla fɛ dɛ kana taa ɲɔgɔnna musiriki fɛ dɛ e b'i taa furakɛ ni ala ka sariya ye min ladaga ye dɛ e b'i ka dabali furakɛ ni don kuranna ani ciden ka hadisa sahalenw donc dabali bɛ furakɛ cogo min o ye nin de jakka gede da kinne aga yaharuno aga yalo wa ime ahade shen ta da ngabo aganta ala fatiga ko harawa agana kam mo ko jakka mi ni ba di ibarima musoma iba sorabe fa yere la mais ate yoro kele ko be cogode ko ika balima muso be sheta ye fantando ce sheta a ce fanai ce te shiga joni akan na fakatina ka wajibu ye sheta a ce sheti e balima muso ye a dagarai ika jakada ma ni te se ka mako nyanabo kata ka wajibu ta ka deme ka na fakati ika na folo jela a dagarai ki ka jakada ma ni sheta ce ye de sino muso na le be ce bola ce be sa koro a bisa ka wajibu la fantante e yere de be min dama nyumani kadola ikan na fulo jela iboke na ce bisa koro ni ce bisa ka wajibu koro fantante kana jakadam e yere ba ladi ikan na fulo jela men na ya soro shete ce ya a ce te sa koro yere de harakan na fakatin wa te sa koro o e fana ce ta ba o be e fana la idon be munun be e tiɲɛ ta ale tɛ se ka don e ka tiɲɛ la i balima sugu min don e ka denw bɛ i ka musow bɛ nin sugu a dagara i ka jaka d'a ma parce que ciden ko sadaqatu ala miskini sadaqatu wa ala jarrahimi sadaqatu wasilatu ciden ko n'i ye sadaqati di miskine senfulu ma sinji tina cɛ k'o ye sadaqati baraji ye mais n'i ye sadaqati ta k'a d'i ma i balima fantan dɔ ma baraji fila b'i ye sadaqati baraji bɛ sinji tugu baraji bɛ donc ni ka balima musow ye fantanw de setu cɛ ye a dagara i ka jaka d'u ma ko n'i bɛ jaka bɔ sisan minan de bɛ compter ou bien i ye sɔngɔ min don minan la o de bɛ compter u b'a fɔ min ma wurudu tijara jakka in wajibira minan yɛrɛ de la sisan wari min donna minan in na o taara o tɛ bolo tuguni e ta ye minan in de ye jakka wajibira minan in de la ni jakka wajibira minan in de la wari min donna la o tɛ lajɛ dɛ minan in bɛ fɛɛrɛ min na valeri bɛ min na don min n'i bɛ jakka bɔ i b'o de jate e ye minan ta misali la 1000 de mais e b'a kɛ ka minan in feere 1200 1,200 in de bɛ jate parce que jakka wajibira minan yɛrɛ de la ni e ye 1000 de jakka bɔ 200 in ma bɔ fantanw ka hakɛ b'i nɔfɛ
ibe wa keleni keme fulai ibe minay fere min o de be jate silamiya inte bi mogoshika awa silamiya te so fana fantanka hakke kata yinofe bo afule sisa ebe se ka minan do ta wakele mina inkera mina ya galala mashe kasa iba ke ka fere keme shegi puru ki yere nyini yala isga mba fo ko jakai ka wakele mbwa iya ta wakele minna hari na binna anana keme shegi minna silamiya te bi ka ko jakoi ka wakele mbo parce que te wakele so sisa avec keme shegi min soro ibo de jakabo donc mina wori min donna minalla ni be minan jate wori min donna la ito jate de ibe mina in valeri de jate ebe jakka jate domi mina in be fere abe boli minna ka fere minna ibo de jate ko jakabo ah bo ko janaja onna be temela ko ku ka wuli ki jo konni be mobile kono nko o ko de ni sigilende do ka wuli ni mo min be mobile kono konni su be mobile kono atemena wala har na be mobile de kono na koni ya do su de temete fulen ne sunna do da ka wuli ka jo sana ka teme me ni mo min ma wuli fana fentila sunna de do fula be dagara Waalaikum salam. Ko an benna fila min kɛ ni alimami ye fatiha kala yala a jo be alimami kofe mɔgɔ fana be fatiha kala wa aw fatiha be e fana kan o be da ta bun sami te ka hadisa koso ciden ko la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ako sallite mɔgɔ ye ni ma fatiha kala ka sallila almami ko fe mɔgɔ de kelen be salle o fatiha bi kade araka ni almami ye be fatiha kala fatiha de yel fardani salli jose iba lamme ni almami tilala fatiha la na donna sura werela ifana bi ka fatiha kala ta jukuro araka be fatiha kala Waalaikum salam. Bo ko jakatil fitri sumali femunu nu be yala nu bu fere ni mogo yusa ibe se ka te ka jakatil fitri bonu yete ayi aka kolosire u chaman na gasilendo mina munu fule ka fere sumali femunu fule ka fere u chaman na gasilendo ibe ta suma de folo na ya sura dafalendo ibe ka jakatil fitri sumanaye na dafalente kana sumanaye ni ba fe kodo doni ke ba ko tagriba sawu ciden ka sawu min fora do ko kilo fula ani garamu binani do ye sumali fe undo suma benna odema do ko kilo fula ani tilance do ko tagriba kilo saba komi sumali fe unka fege kateme nyogon ka chogomi ni nyemmin suma ale bode jate do ni fana ni suma abenna min ale bola bofo odi ya to kuma bora nyogon ko mi taqriban min bi bo dori ko be ka nyogon sosola kilo saba dafa kilo saba ni yem mina min jakatul fitri sawu misa ta kilo ewa min ka kilo peseli kilo dafa lendo ta atigife aka kilo saba suma ikiudo sawin kono nuna o kilo saba imbe na nyogona o kanyi be ka jakatul fitri suma nayi na dogo yara ma kilo saba imbo iko bira o dafalente o mo ka korosire kana sate ko ibeta jakatul fitri suma nayi de donc foi ka suma de folo iska dafalente o be dafalente bon koni mo be ila kariya koni be do sallila takbiratu al-ihram ibe kabaru folo min ke yi tege fula korota
yala tege fulai ibu jigi de folo o kofe kuta ku bili disika ube ni ye tege fulai nkorota doro ibu bili disika de ni ye tege fulai nkorota doro ibu bila disi de ka itu jigi ku buta tuguni ni ye kabaru firi doro ibe bolo fulai bila disika ube kini bolo ke kanuma bolo mina Bon, ko duwawu kunutu amina min bɛ fɔ i b'a fɔ i ka amina i b'a fɔ mais i b'a fɔ i da jukɔrɔ i b'i ka amina fɔ i da jukɔrɔ i kana mɔgɔ wɛrɛ taswisi i bɛ amina fɔ mais a fɔ i da jukɔrɔ de amina min ni delila nana an ka bange ne alimami ko salli wala dalina ciden ko an ka fɔ amina sɛbɔ tun b'o bange fo misiri b'u lamina mais min ye duwawu kunutu in ta i bɛ amina fɔ mais hadamaden k'a fɔ i da jukɔrɔ k'a bila hakɛla i kana mɔgɔ wɛrɛ min b'i kɛrɛfɛ i kana taswisi waaleykum salaam Nyo de fon ko ni almami be fatiha kala ibo de lamma bolo fatiha de wurukuno e sallila ite fatiha kala kalmami to fatiha kala nade ibe fatiha lamme almami bolo ni almami tilala ka fatiha la harin na donna sora werela e fana bi ka fatiha kala ida jukoro ko fe ba lamme ebe ka fatiha de kala parce que fatiha e fana ka wajibi de sisa harin na filala la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ci de masalli bo sallila bo konni do ye safo salli ube wuli ka tarawih tuwala o te sunna ni safo sallira almami aw be sigi safo kofe ajikaru munun be mogo bo kede folo o kofe safo kofe arawatibu min be safo bolo arkan fula mogo ko salli ni o be kera de sa abe tarawih ke me amman ka safo salli dro ka safo ka yiridu bi ka jikiru bi min ye fana ewa aka kofe arkan fula kulu bi ka do tarawih la o te sunna o ta ke cogo nyumai alimamu ka tandi mɔgɔ ma ni salamu kɛra safo la u ko safo kɔfɛ jikiruw kɛ u ka safo kɔfɛ arakan fula salli o kɔfɛ a bɛ tarawih kɛ aleykum salam Wale baki ka dore do foka farakan take ko men yin kalifa na foi ka famu de bonni etara safo sali jamal almami nofe che yere doni ka ba yodo fo ni eni misiri manja misiri salite muso ka wajibi me misiri salli e che ka wajibi de foy kata salli almami kofe ni farda nyede safo to salli almami kofe ni iba fe kana salli ni ka demba ye kana nafila ke nuye ni ye safo salli almami kofe misiri la ibe bokani ka sokon ube teme ka demba ya nye kan safo salli nunu fana komi ni be safo salli chokome mais abe e bolo nafila de e ka safo fulana min fulani nye abe konte bolo nafila de abe konte ka demba ya bolo farda innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa ciden ko baraw bekeni ngania de minye min ngania la bode sabiye e yen nafila de ngani duskun kono ika safo fulana ala ben nafila baraji de sabe ni ka sallimina
ika demba ya donanin da wa fardan ganiya de ala be farda de sabe uluya muaji buni jabali ciden tirila maju tumben ninke abeta salli ciden no fe misirila na ye safo salli ciden no fe abena ka sokono abette ma ka demba ya nye kasagi ka safo salli nuye safo maju ka safo fulana be ke maju man nafilaye abe demba ya ka safo be kuma fardai iba ke ni chokodela aha alaykum salam ah me kanyi ni kalifamu bo ko do beta sufen nafila inke misirila menu nana da ubeta fajiri salli ninye qataw ye mogoboro ma taqarraba ilayya abdu bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi ala ko hadisul qudsiya kono akunne ka jomma yere gerene alala ni foye min kadinye katemen ka fardaka ka bato ke ka ala bato ni fardai ki gere alala ode kadi alay katemen nafila nununga nafila misiru kono sufen nafila min fule ne yoye sunna de o ye fen kanunen de fardate wajibite ikato salli misiri kono fajiri e kanada iteta fajiri salli misiri kono ni mogo ya do ni ne tara nafila inke misiri kono obeke sababu kimmanke fajiri la nafila intoye kata fajiri salli jamala ode kadi alaye ode baraji kabo ode kanyi kateme kata fajiri nafila salli misiri la fajiri teye misiri la fajiri oye farda de nafila oye mustahabu do fen kanunen de mogo kanata fen kanunen ken fen kanunen min bi bali farda la ni mogo ya do yere la ko ni ne tara nafila inke misiri la nte fajiri soro min ni nyen nafila in salli to misiri la be fajiri soro nafila in to kata fajiri salli ma nyuma ye minye ambe min fuye fura be de fara nyogonka tan nafila ke misiri kono ni nana ki jija fana fajiri kata ake misiri kono cire sallallahu alaihi wasallam ako sallim min ka gele munafika salli fulainde do fajiri salli ani safo salli cire ko sallim min ka giri ce munafiki jama salli la salli munun ka girama salli munun ka giri munafika jama salli la misiru la munafika cire ko ye fajiri salli de ani safo salli fajiri salli baliya misiri kono jamala ce bolo munafiqiya tamasero katima awa ciden ko kata fajiri salli jamala nafa min bala akoni mogo tumba do ko ate ke iko hari nibe ngunuma I bolo ni kumbelo de kakata itumbe ngunuma kata fajiri salli jamala nafa min bala ni bado wala hada made munumbe ni nafila inke kanada fajiri betema katita jama saliro la cheun kataw belebele ba aya jija aye sunna ke aya jija fardain fana wagata ka wuli akata salli jamala subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik jabi kunu ni ka fa na folo ta kofe an konni inni misrai tubira don ko ko ka saga kan na folo la o be ka de ce tabawa ale kan yin kalibi o kono nan da konna ya sorita hakke do don ko ko yata harra e yere be jate don mina yere fe atette men ni hakke konika ne koni yen na folo min ta kofe atette men ni hakke konika yere bo jate mina ibo bo ko saga kan na folo la Waalaikum salam. Bo anko anyafo ashiru de kono urewte hadisai anko buna basa misiri tumame antumbe misiri fasamantawna ka hadisaw yorola akwa nana ashirula asarula
ko malikaw be kaba ko mogola ni temna ni misiri me salla kono asaru de do kiden ka hadisate abese ka ke o sabatira yere abese ka asaru masabati me doni ke ba ko ni ya ko kam misiri ki ka sirai wakati be e ka teme sira ibe boni misiri de doni ke ba uyo de ko misiri man ka ke mo ka teme sirai me wakati ni haju ka boni misiri bashi tora ala yere ko wala junuban illa abiri sabili ala ko janaba bilai kana sigi misiri kono foni iteme to ni be misiri tigede bashi tila e ka teme wala donc min ye bon kasiri asaru min do ulukal la nyini yede mugom min ye misiri kono naki ka sirade wakati benni be temenai la nyini yokode me darura dore nana ube haju dore na ube wakati bete ka temeni misiri bashi tola bon misiri e wasalli fanani misiri foli wakati balilen tola ko komi ni eddo na misiri kono la gasara kofe ni hada maden don na misiri kono misiri foli be mugo kade ni mugo min ba fe kashigi me ni etemina ni misiri de ati kono ko ibe shigi misiri la misiri foli te e kaw ni mugo min ba don na misiri kono iba fe kashigi misiri la ciden ko de kana shigi ni marakan fula salli ija dagala ahadukum almasjida fala yajlisu hatta yusalli rak'atayn ciden ko na dola kel na misiri la i kana shigi fo ikara kan fula salli de min ba fe kashigi e kana shigi ni marakan fula salli bo o misiri donne iba fe kashiga kono wakati balilen tola o benna fajiri ko fela yo o benna wakati ma ni donna misiri koni kono ibe misiri foli ke wakati balilen to bali alaykum salam bon comme mogo munun be qur'ana tafsiri ute bangeli ke ute tawhidi fo ute sunna fo ute bidiya bange ite foidu fo nununa o tigla mo be chogode hari suro nyo fonka kumala nga wajuri la misirila nko mogo do be uyere bu yere tanunai mogo do be mogo bu tanunai ko karasa koni ko aka tafsiri chogo kani aye kalo mumen ke tafsiri la ama mogo shila gosi ama do mogo shika jogola ama do parti shika jogola ni mfora tafsiri kala menye ki tanunai ube yere tanunai ma tafsiri kede sigira ki nin dungo fo ka baro fo ka wori munyini ani ya qur'ana tafsiri ko kelente de an ko qur'ana ala yere de ko qur'ana ma shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan ala ya ko damado de fo qur'ana la hudan linnas ala ko qur'ana ye kanda de mugoye kele wa bayyinatin min alhuda ko qur'ana be kanda bange mugoye fanade fula huda linnasi kele wa bayyinatin min alhuda fula wal furqan saba ko qur'ana be ciyani ngalonde faramfanja ka bonno abe fili ani kanda faramfanja ka bonno abe halala ni haramu faramfanja ka bonno qur'ana be tauhidi ni shirku faramfanja ka bonno qur'ana be mu'mina ni munafiqa faramfanja ka bonno qur'ana be islamiya ni kafiriya faramfanja ka bonno qur'ana be sunna ni tawhid faramfanja ka bonno qur'ana be ala sosola ni ala kutala abu faramfanja ka bonno ambe sura min adamina to ala yemufu tabarakallazi najala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin najira ala kum masaka hera sabati lendo adume lendo masammi nya qur'ana jigi a jonka pura ka damfe baba jinani hadamade
Kurana ma jigi ko aka fo kulu ye, a ma jigi aka fo yiri ye, a ma jigi aka fo bagaw ye, a jigira aka fo jinna ni hadamaden de. Kaw baga. Donc mogo munu n'u be kurana tawsiri, i be se ka san kelen kɛ, i bi si kɛ mɔgɔ bolo tawsiri la, a be tawsiri k'i ye. I be sungale muumɛ, i b'a kɛ mɔgɔ dɔ bolo, a be tawsiri k'i ye. I ma tawhidi ni shiriku bɔ ɲɔgɔn na.